Ok. Salam alaikum. Ampalma malion ambafo ko barkada. Abalma keni au dengedo no ya marasila shuri chercheur. No kasro mo mada mo be en ligne me fait aka cœur blanc commentaire aka j'aime ja aka partage ja ay cœur blanc commentaire aka j'aime ja aka partage ja ay cœur blanc aka j'aime ja. Donc France Gadon a compté le no Niger. Barkan menika menanche 100 kabo Niger. Malika do weka chabi. Malini Guinée a weka bolo di Roma kere. Weka bolo di Roma ke malini Guinée kodo kera mima de kake. Kodo kera malini Guinée che mima de kake. En même temps, Salif Keita tara premier ministre voir comme Mali ani Guinée kuka fara ɲɔgɔn nous paye nouvelle ni ko badene ani Amérique u ka ambassade ko ku ambassade u ka ambassade ko nala u mogo tɛ se mɔgɔ minnu ma k'olu ka rentrer an ye bɛ janfa dɔ natɔ la mais an man da don nin bɛɛ la ka a décortiquer. Donc sisan n bɛ fɛ a ka partage caya donc an ka Chérifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara ni ala y'a sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛ dimi. Chérifukɛ ka numéro ye 78 o tɛmɛlen kɔ ka Cheikhu Lasana Kanɛ fo belebele dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ IBK ka tagali la a ma dogo mɔgɔ la a bɛ baara min na sisan a ma dogo halisa k'a ka cɛsiri. O tɛmɛlen kɔ ka segin ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo minnu bɛ baara la kɛnɛma ji jukɔrɔ Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ ka Buye Aidara fo a bɛ baara min na kunun ka se bi ma ka Usman Sherif Madani Aidara ka se Sufi Bilal Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ folen don ka n kɔrɔkɛ le politologue Segu Tunkara fo yan fo les États-Unis a ka foli bɛ yan ni faso jɔ ani cɛsiri. Docteur Alain Bokoum le politicien honnête a folen don yan ali nun togo bɛɛ ka foli belebele bɛ yan. Donc a ye continuer a ka partage caya a ye cœur envoyé a ka cœur bila an bɛna les révélations baden de kɛ aw ye. An bɛna révélation min kɛ nin tɛna diya mɔgɔ caman ye u bɛna ɲini k'an ka vidéo ka a signaler donc a bɛ partage ni cœur min bila o de b'a to vidéo a tɛ se ka signaler. Est-ce que vous voyez? Donc an bɛna don vidéo kɔnɔ san a b'a dɔn ala bɛ ka Mali ka duwawu jaabi ala bɛ ka Mali ka sarakaw minɛ karamɔgɔw bɛ ka duwawu min kɛ a bɛ ka jaabi sarakaw bɛ ka minɛ. Jamana o jamana n'i bilala Mali la n'i ko k'i tɛ sabali ala bɛ ko da i kan min bɛ ɲina Mali kɔ min bɛ ɲina peuple kɔ. Ala filɛ nin ye ka Niger ta di a ma. Mali de bɔra ka Faransi gɛn ko Barkhane ka taa ko Barkhane ma ye a ye duguw ci. Barkhane ye population civile bila ɲɔgɔn na a bɛna siya woloma kɛlɛw kɛ 10 ans Faransi ma se ka baara kɛ. Niger ko anw bɛ Faransi kɛ wagati min na Niger y'i tɛgɛ fila waga o Faransi ka ye n'an fo. Population de wulila. Est-ce que vous voyez Niger ko sisan donc an bɛna a kala population de wulilen filɛ nin ye ko Barkhane tɛ taa o fɛ yen bi ko Barkhane tɛ taa o fɛ yen sini ko Barkhane k'i ka minɛn cɛ a filɛ nin ye. Et la société civile, une quinzaine d'organisations de la société civile nigériane ont lancé mercredi un mouvement dénommé M62, Union sacrée pour la sauvegarde de la souveraineté et de la dignité du peuple, en vue de s'opposer à la présence militaire française au Niger. Considérant les multiples assassinats de nos populations civiles par la force Barkhane chassée du Mali et illégalement présente sur notre territoire qu'elle estime conquis pour matérialiser son dessein funèbre de déstabilisation du Sahel, réitérons notre opposition à la présence militaire française dans notre pays et exigeons son départ immédiat, ont écrit les organisations de la société civile, parmi lesquelles des associations de défense des droits de l'homme et des syndicats.
Lançons la semaine de la dignité à compter de ce jeudi mercredi 3 août, marquant le 62e anniversaire de la date de la proclamation de l'indépendance du Niger et engageons à cet effet tous les citoyens à se constituer en comité citoyen pour la dignité dont les quartiers, les villages et les communes, en organisant des initiatives de sensibilisation, ont ajouté les organisations de la société civile. Elles ont dans la même veine appelé une journée de protestation à travers l'organisation d'une marche pacifique suivie de meetings le mercredi 17 août 2022 à partir de 9h sur l'ensemble du territoire national, notamment dans tous les chefs-lieux de communes, de départements et de régions. La création du M62. Merci. Malidon abora ka korofo men ala ye malika do jabi barka be malila abado ni barkan kun tara barkan kun mana kam minance ka bo malila ama bo Niger ama bo Burkina Mali sola Mali matama parce que obu to Niger ka Mali déstabiliser obu to Burkina ka Mali déstabiliser donc peuple malien kelen ku ke Niger population de willa ko kabri barkan olu bisimla abado ko population civile fagali be ka damne shia ko kele be ka damne ko kabru ye barkan bisimla ko terroriste be ka fanga soro barkan kuntu fe wakati mnare terroriste ma minda o kan barkan na le o fe terroriste flene ka o da o ka o la Niger population dimin ko jogo willa esia famu ko depuis le 3 août ko na mouvement ke ko français be ta ou bien o be ça ko français se ka bo Mali la ko nous installer esia famu Niger ko luti jenaay biuté jenaay parce que Niger population ma mi famu ou ka présent era des français ka pion o lu ka présent de ka français ka politique ni ay barkan ko abeni installer Niger le Bazoum de siradi ama Bazoum ne ko kakana kale prele no ko ka barkan abrité ala ma Niger ou conférence de presse donc ambassadeur et disons comme ministre des affaires étrangères aux conférences de presse là avec kanto avec Mali droit ko ni barkan bora Mali la ko terrorisme ko na dangari ke Mali la o na Mali détruire o na Mali déstabiliser on ja Niger population era afam ko kabri barkan nana olu fe barkan ne be ka olu déstabiliser alors que olu ko Niger affaires étrangères anu ko gouvernement olu ko kon barkan bora Mali la ko Mali bi on bi barkan bora Mali la Mali ma bi barkan na le Niger population be ka fa population be ka jini iya ka fo shia ko kelebe terroriste be ka fanga soro terroriste ni puissance de be ka wuli donc on est là où fane Niger population au Koube Mali la de Niger population ayu fo aka u barka da Niger population be baradi la iba do wi complot Niger ni Alassane Dramane Ouattara ale ni Burkina présent olu de wu tege di ñogoma ku be fere ka fere sugu beke ka Mali déstabiliser parce que France ben jamana bela Mali mana nun genchogo Mali mana France genchogo chogo na chokoleme Burkina avec Côte d'Ivoire avec Niger olu be Mali frontière ouye en même temps o jamana o bala ko France kana taka to Sahel konala inyebe iba e kafo ko jamfa de bu kono ka Mali déstabiliser parce que nous ma Mali déstabiliser ni jamana kelen be contrôle le bena kla ou la ni jamana kelen be bu bolo de Rusima donc usrane u jorlendo u haminendo u ta do ba ke chogo jumena ne dum de la ka ni fo na wa klibala no nanga siganga le ngo barkan mabo Mali la nguna tara Niger ngoni Niger population ma wule barkan kama ka tigena wa o bara di damne lenfleni wulembe barkan kama wani alama jange ni Niger présent mi koloshi wallahi nunu wille barkan kama afien tato afien beta Niger présent na ma koloshi nunu fleka wuleli mi barkan ko parce que o bena ye John de barkan lana yanu ka bla barkan na o bena ye John de barkan lana o bena ye présent de barkan lana à la longue il va y ka fo présent yere bena o bena wuli ka bla ka présent na ka présent yere gen ay jatemne ku to Mali la fon fen be ka Mali la o kele ne be ka Niger ka barkan to population civile be faka village be jeni chien be bla yona est-ce que vous voyez bon ou tale Niger ko kele ne be ka répéter village be ka jeni population be ka faka armée be ka faka dabu yes no ko tuye aw ni ala ni chrétien ni jamana o France ka nga to jamana kono ka be jamana do de terrorisme na wa
est-ce que France kan nga to Sahel kono ka be jamana do deme terrorisme na France flair ako kube Tchad deme ni mo hakili bala o flair ko be armée tchadienne formée kube armée tchadienne deme ni a sanjoli samo sa rébellion do be wuli Tchad wa rébellion fe mana wuli e ba armée française ka avion de be wuli ka intervention ke ni armée française ka avion ma wuli ka intervention ke e ba djihadisou ou bien rebelle be du Tchad alors que France dou dia dongo bala ko Tchad armée be ka monter en puissance ou la benendo mais dongo rébellion de be ka wuli Tchad kama wa kele ne be ka Niger France be jamana o jamana la